tile hɛrɛ lɔ ala ka sababu ɲuman kɛ an ye baabu min kan ala ka barika don a rɔ ala ka barika don a rɔ nin ye ko nin ye dugutigi ka foli ye a ko nin ye cikan min fɔ ka na ko denmisɛnninw ka ko a ma daminɛ kabi bi kabi Modibo tile rɔ denmisɛnninw ka tɔn tun bɛ yen forobaforo minnu tun bɛ sɛnɛ denmisɛnninw tɛ a sɛnɛbaa ye Musa tile rɔ semaine locale minnu tun bɛ kɛ n'o cuwatiriko ye denmisɛnninw tɛ olu kɛbaa ye ale fa tile ani ATT tile anw fɛ yan misiriba minnu jɔra denmisɛnninw y'a farikolola kɛ seconde cycle min jɔra denmisɛnninw y'a farikolola baara kɛ baara tɛ se ka kɛ ni denmisɛnninw ma kɛ ala anw fɛ sago y'a fɔ a ye dɔ jɔra denmisɛnninw de y'a baara kɛ foyi tɛ kɛ ni denmisɛnninw tɛ ko ka dubawu don de kɛ denmisɛnninw ye an ka karamɔgɔkɛ min tɛ yen n'o Dubabugu safoya denmisɛnninw cɛ 100 ni kɔ taara a la foro sɛnɛ a ye dubabu de kɛ denmisɛnninw ye halisa n'o denmisɛnnin ko n'o bɛ sen nɔ dugu guloma de denmisɛnninw ye maakɔrɔ tɛ se ka baara kɛ dɛ dugutigi kelen ko k'a fɔ denmisɛnninw ye u ka u masaw bonya u ka karamɔgɔw fana bonya n'olu ye dubabu min kɛ u ye o de bi u la ko barika bon ɲagamini fɛn minnu ye n'u bɛ sa ka denmisɛnninw ka ko lalɔgɔ u ka olu to yen u k'u sinsin du kɔnɔna guloma de denmisɛnninw ye n'an y'o kɛnɛ kan ko ka foli kɛ denmisɛnninw ye ka dubabu don kɛ denmisɛnninw ye halisa ala k'u kɔrɔta ala k'u ni faamaw bɛn ala ka sababu ɲuman k'u ye u kɛnɛ k'u jija an ka commune kɔnɔ yan foyer tɛ yan maison de jeunes tɛ yan u k'u jija olu ka bila n'olu dilara u la ko tɔ sɛmɛntiya ka kɛnɛ bɛ foli k'u ye u ka masaw bonya a bɛ taa ka sigi u kan sagomada ma se u ka taa masaw fo ka dubabu ɲini masaw fɛ n'u ye masaw fo u na dubabu k'u ye ko a ka dugutigi ko k'ala dubabu bɛ jeunesse ye u ka wuli ka u jija kuma min ye dugutigi fɛ ka fɔ o de ye o ye n ye bɛɛ fo bɛɛ nali la bɛɛ nana nasira dɔ fɛ ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a daminɛ an ka ambassadeur ka nɔnabila la an cɛla yan k'a fo ka kɛrɛnkɛrɛn ka dugutigi ka nɔnabila fo ka an baw fo aw bɔra dugu 14 dugu bɛɛ kɔnɔ ka na association minnu bɛ Safo commune kɔnɔ ko association mɔgɔw bɛɛ fo jɛkulu association min fana bɛ nin baara in kɛ ayiwa 101 mɔgɔw an bɛ u fana fo an'u ka vivier mɔgɔ fɛn o fɛn nana kunnafonitalaw ani hakili ɲumantigiw bɛɛ ni ce i nali la ni ɲɔgɔn ye ba in na en tout cas ne bolo ɲɔgɔn ye ba de don parce que mɔgɔ min ko denmisɛnnin ko o ye ko ba de ye dugutigi bɔra k'a fɔ a ka kuma kɔnɔ sisan k'a fɔ ko denmisɛnninw u yera maliko daminɛ la wa a ko o ko événement fɛn o fɛn kɛra wagati o wagati la denmisɛnninw jɔyɔrɔ yera a kɔnɔ olu jɔyɔrɔ fana kɛ denmisɛnnin tɛ miiri foyi la ka taga ɲɛfɛ kɔ quel que soit i mana kɛ min na i bɛ fɛ ka taa ɲɛfɛ c'est pour cela u mago bɛ dɛmɛ na hakilila dɛmɛ na u mago bɛ dɛmɛ na musaka ka se ka ko dɔw kɛ ka taa ɲɛfɛ toujours an y'a yira k'a fɔ denmisɛnw mago bɛ dɛmɛ minnu na olu bɛ ka u seko kɛ o dɛmɛko la n'o ye denmisɛnw awa nafasɔrɔ baara ka dɔgɔ an fɛ yan denmisɛnw yɛrɛ ni balakaw bɛɛ lajɛlen nafa bɛ sɔrɔ ko minnu na olu ka dɔgɔ an fɛ yan an yɛrɛ fana ka faamuyaliw ka dɔgɔ ko caman na o la an mago bɛ dɛmɛ na donc u nana baara min lancement kama sɔgɔmada in na a baara ayiwa dugutigi y'a bisimila anw miiri anw fana ye u bisimila k'a fɔ n'Ala sɔnna ma anw se ye min ye les jeunes sont là nous serons prêts pour les accompagner afin que l'objectif du projet soit atteint. An ye baara in an y'a hakilina ta kabi salon an bɛ ambassade du Canada fo o y'a fɔ min bɛ yen n'o bɛ baara kɛ san o san initiative locale ye n'an k'o ma ko FECID n'o ye Fonds canadien d'initiative locale ye a bɛ jamana caman kan
ne bɔra Burkina Faso in na n y'a ye FESIL bɛ Burkina u fana bɛ k'an ka nin baara in ɲɔgɔnna kɛ a bɛ jamana caman kan Mali kɔnɔ an ye garijɛgɛ sɔrɔ fond min don k'a ɲɛfɔ bɛɛ bɛ se ka fond in sɔrɔ appel à proposition de bɛ kɛ u b'a dayɛlɛ k'a fɔ k'u bɛ i dɔn k'u t'i dɔn u t'a la n'u y'a bila bɔlɔlɔsira kan n'i b'a dɔn ko hakilina b'i la i ka dugu ɲɛtaga kama i b'i cɛsiri i b'i ka document dilan i b'a envoyer comité de bɛ sigi ka dossiew lajɛ n'i ka hakilina ka ɲi financement bɛ d'i ma wa financement in bɛ di ni hakilina min ye e min y'a ŋaniya ta e fana bɛ dɔ bɔ Ayuba da sera ma consortium de bɛ ka nin baara in kɛ ale fana ye jɛkulu dɔ président ye n'o ye regroupement des jeunes pour la démocratie et les droits humains Ayuba o président ye ne ye démocratie sans un président ye an fila de y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma anw fana bɛ an sen don an ka commune ɲɛtagaw la an b'an sen don an ka jamana ɲɛtaga la an ye vivier sigi Kati kɔnɔ yan Safo kɔnɔ yan a dɔ bɛ Kati dɔ bɛ Mande dɔ bɛ Safo yan an bɛ Safo ta kɛnɛ kan bi dɔ bɛ Kulikoro dɔ bɛ Baɲineda nin yɔrɔ 5 la an ye vivier sigi salon mais a sigira ni olu ka dɛmɛ ye hakilina kelen dɔrɔn a ka diya anw ni cɛsirilen don k'an bɛ commune critiquer k'an ka maire critiquer u ma nin kɛ mais anw jɔyɔrɔ ye jumɛn ye an ka commune ɲɛtaga la an denmisɛnw kan ka mun kɛ projet in nana n'o hakilina de an ye formation kɛ an yɛrɛ kun parce que an minnu bɛna kuma an yɛrɛ fana bɛ former aw kɛrɛfɛ an ti yan ka maa kalan an ti yan ka karamɔgɔya hakilina yira mais an bɛ yan ka dɔnniya dɔ ɲini an fana bɛ fitinin min dɔn k'o partager an n'aw cɛ o kɔnɔna la an b'a dɔn k'a fɔ ko maa bɛ min dɔn kɔfɛ dɔ wɛrɛ fana bɛ dɔ dɔn a bɛ fara ɲɔgɔn kan kɛ vivier ye baara caman kɛ vivier maa minnu bɛ kɛnɛ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye vraiment an bɛ foli d'aw ma cɛsiri don parce que aw bɛ ka nin baara in fɛn fɛn kɛ aw bɛɛ y'aw ka baara bila ka na depuis salon an tɛ musaka di maa si ma a da o dɔrɔn ma o ye engagement ye an b'an balakaw fo an ka présidente bɛ yan nɔ tɔn fɛn bɛ Safo kɔnɔ yan n'u bɛ kɛnɛ kan an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye diinɛ ɲɛmɔgɔ fɛn bɛ kɛnɛ kan an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye donc ɲinan fɛnɛ ambassade y'a ŋaniya k'a fɔ an ye proposition min fɛnɛ kɛ ɲinan a bɛ salon baara dafa o kosɔn u y'an dɛmɛ ɲinan an b'o foli d'u ma hali bi u ye dɛmɛ min kɛ ka ɲɛsin an ma donc ɲinan baara in min bɛ o de détail di sisan nanzarakan don nka n'an tilara an bɛ se ka ɲininkaliw jaabi hali bi ni maa min bɛ fɛ ka faamuyali wɛrɛ sɔrɔ projet baara don ɲinan ta kuntagala ka surun parce que ɲinan ta ye kalo 3 baara ye an bɛ décembre la presque a ni banni man jan janvier février parce que programme tun fɛnna ɲinan donc gɛlɛya min sɔrɔla programme baara tagabolo la an y'a ye k'a fɔ an bɛ se ka ɲinan ta dan kalo 3 ma parce que ambassade ka san bɛ fermé mois de mars la baara o baara kɛra a bɛɛ kan ka datugu ka bɛn mois de mars ma donc an bɛ foli di aw ma projet in ye aw yɛrɛ ta ye projet in mairie ta ye mairie yɛrɛ y'an bisimila wa hali sini an bɛ kɛ yan atelier la o y'a yira yɔrɔ yɔrɔ bɛ olu tɔgɔ la yan nɔ a b'an ka bila la o b'a yira o fana cɛsirilen don Safo commune développement kama donc aw minnu fana nana nin kɛnɛ kan wari tɛna di maa si ma commune ɲɛtaga commune kanu bɛ aw la a kan k'aw sen don aw ka commune baara la o kanu de b'aw bɛɛ la donc n bɛ u foli di aw bɛɛ lajɛlen ma